أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لك عن بصوب، لك الدابوك، لك عن بلو أسلاميك، لك عن فتح ملياداتك بين على فاكان ملبك. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. سورة دمنب لأنسر أما قرأي سورة القيامة. القيامة جهد سورة يرد قدام كون يرد بكم بميغا لك جوب بكم يمينو يا القيامة كوي تيديون شراء أميغا ما تباوي بيبي منو أميغا سورة ينتقد دابو سورة القيامة. القيامة جهد سورة ado lahara togo fana ka can ka togo lalla ko doni o de ni togo yi o jodo yi donc qiyama jodo sura biuro flami tournado qur'ana sura biuro flami tournado ajina ala kiraka sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ka ala kiratu makkah sura aya binande bako ka sura jande aya udi kaso. Sura akono kuma bebe lahara kuna nyebla ko akko bebe bulo de kan. Sura nyere to da bola akono kuma famba abayodi jam bi alaka do no yama ala ko ke an dum la so here bay la ben fon fembe ke ga adama de fi ala ko srafi ak bebe ke lahara ko de kan bɛɛ kun ye lahara ko de. maa o maa n'i ye kisi kɔni sɔrɔ o don, n'i ye bɔda sɔrɔ o don, ala ko k'o tigi de ye yɔrɔ sɔrɔ. lahara sɔrɔbaw de ye kisi yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔbaw ye. olu de kisira ya rabbi ala k'an fara jamakulu kan. ala sura in an k'a lajɛ kumakan jumɛn b'a kɔnɔ. Bismillahirrahmanirrahim. Aba sidina Allahu ta'ala to barkama ye hine lokole tigi ala ila hine kerengere le tigi. La uqsimu bi yawmil qiyamah. Allahu ta'ala min damne nikalini kuna ala bingali jodola na ala bingali jodola. La uqsimu lima akorofo fasar kelo ko fotwala ni arab ka jalatati e ba fo kwala ko pata kali. La uqsimu arab ka uslubu kon nan koro de dengali ga tafsiru la tafsiru kala famba ko kwa koro de bengali lamu ko ma kulu gole ala do ko ay wallahi ni yaye ka kon kaleniye ko koro de kafiru ye kuma mun fo o kula ala ye layin ke ko kokari ka fo la ateti kafiru ye min fo o tede o kusimu bengali
وفنا قرف بالدمن أقسم كلني كما قرف بالدمن يدي والليل كافروا كما من فعل قيامة كوكنغا ويانغلو تيالي منك والليل نانا كوكاري كما بابا سبابا والله تعالى أعلم أقول من فدرم لتفسير كلام فانبتاروا فويه أي قرفوا من فوق لا أقسم على بنغالي بيوم القيامة بنغالي لا هرج دولا على بنغالي لا هرج دولا لا هرج كوي منا فوتك على يركبا على أدودي ما سيفلو دبا أيوة دفوق نغب ولا كل هرب بناسك فويتان فلان بلا تال كان يعلى يكلي دوي أكون على بنغالي لا هرج دولا ولا أقسم بالنفس اللوامة نغانغالي نينا نمي يرجل كلا غناي ولا أقسم بالنفس اللوامة بنغالي نينا نمي يرجل كلا غناي قال المفسرون تفسير كلوكو كوي نجمين كو مؤمن دي كدو ko mumini bebe duni mono muna ko mumini nyuma kayere jalaki ka jam abayere jalaki mabbe ne ko muna na yere ni fode muna nyeni nge bulude tawabi nawi mamu nga tubi ka jam ada tubi tinya abada fiki yere jalaki tubi yere jalaki di hal mu nganake ki yere jalaki muna na yere ni gede fana mu'minu tabulo de yoye oluwe kuma infasali ko kuma ingabe mu'minu be majin rela mu'minu bu yere jala kiliminke o de tamashin yuma de adama de la ya adama de ba yere jala ki ga kuma beni bi miri ka jodi yere ma o de kafiru tabiyai o e munafiqu tabiyai e kon ba miri kuma be adama de taala e flinye de alkira sallallahu alaihi wasallam akone ka jom hadis kudusi do alkira be ka lakal woneka jom be fili kala wi ko fili rakacha ko nga fili bawla so herema we munu bisigu ko ko bo fili sraka ya rabbi alaka faro jama mu'minin yuma o kuma nafila adaka ni kuma yani qur'ana ya chama mbita nyon fe alay mu'minu tan ko nu filaka wera ko to yo walu cheni ko do ke ku ba ala ko suma wati bi ci ala la bala ya fadini ko jumuna ya fadini oni nimisa de nyon fe oni yere jalaki de nyon fe o pana ala ko de bengali nina nimmi yere jalaki ba nganai abana yere seba ko jalaki ado ko info ko la harake na kanadi ko mo bu yere jalaki halin mangalaw ko mangalaw yere jalaki muna ko ba fo ko halulu nga chaya katananika jugu mangalaw bu yere jalaki ko mangalaw yere binu yere jalaki ko halan nga nyuma chaya katananika o da ay korofolo min fo o fo ba ka cha o famu kati o e mu'mini de tala yere jalaki ala ko palibi kale nina nimmi yere jalaki la nganai abayre kun jalaki kusobe ani mabbe ya rabbi alaka no ayahsabul insanu allan najma'a 'idhaman aw kuma min sura kalini nasa alay min da kalin go flaga yi kalin femba flamina andilla ko foya ango abibbe ayra tafo abibbe le parce que abibbe o clé akanyeshi alama amba fo ko ala ba kale fenani miaja akadal fewna kadaka ala de famay fa'alu lima yurid yaf'alu ma yasha la yus'al amma yaf'alu wa hum yus'alun wada to kodugo bado banfea kodugo bado banfea o jmeyi
mado la ni do wi kuma do fo wal manu wi ko do ko hali ala yere akata subhanallah e bi ni ala de suba adama de bi e kungango e boni ala ta de suba e be kominge e ne jala kira wala iboni ala ta suma kiriti bule ala ka koy ni aya kili de ba jira ko kiriti bule ala ka e ma don ba fa ko al abdu la yastawjibu shay'an ala Allah ko jonte foi wajibi ala ka fo wajibi do ala ka ni gene la ala be fonsire aka joma de ma ba fo de ko be femunu gaye ko dhalika fadlullah yu'tihi man yasha wallahu dhul fadl al azim ko hero here nabo kai ko samadiya do fadlan min samadiya de do kabwa ngam ko do ba fa ko na fo fedo de wajibi alaka akoka ka jowi la hali idlalite wajibi alaka ajara ida idlake wa ajara ida yake adama de na ngada bi ke wuri talib ekira moy o boraka samadiala ka tanga dayka ka bunya dayka o boraka samadiala adama de bini ala suma ko hali ala ira kata ban ala de ba kale aka jomna aka davo na ni miacha rana fabula ala ka kale gauna ba kale fena ni miacha ka amma adama de ati daga adama de ki kale foila wala kada ka kalini be fe bunya jira adama de yoro adama de ka niveau la be kalin femina adama de yalla dala o femina ka bu yoro fuka se kevela femi bunya kevedira ibi kalu dela yara no psika toro sima absika nafanyei ka bu yoro akorota bi yoro o mana o daraja yi adama de mango bunya indi foi ma voila alakira ufanye sallallahu alaihi wasallam kuna bangali wangangali aladila abeni ndawroche abeni ndinunje abeni ngabarache abeni zina sabara flache abeni kabakoloche abeni sampereche ni be mana kam sherata fokashi kalini rede sherata jete kalini rede sherata rekoni ki kalere sharia ba fo ma kalina kuma jumaini ko wallahi suiga warawbi wal ma yikale ala mangutu dola wal ma ala to dola ona yono lote kalinga wore mun ba ko me e revolution e kalini mi ga bara lawde e ga bara de ga bu yoro ka ta alaka ngale abiga chudi ya do islamo ya ala ko fiya amulugo de danani nimbe ete ibna ikale munamiga bu alai e yoro wal ma bi kale islamo mi yoro ibni kale ere ani bini kale islamo mi munganga bunya afla yoro katiba alaka ni kale alala masiga o danyona abna kale fe wara jmeina ko ba to o bedanyona lamogowe kakale ala lamogowe jengena kabu masa wala sa do wede sebe ka don fuka ukali kujugu badola wala mo ukali were bulu ka kominga kele uma kusube beninda oroche do te do bu kali bawla do bu kali ka barawla do bu kali ukaburula shite sebe pom wa mashima ni ala suma parce que para ka le fe wala ala ba kala ka da wala ni miaja woni koy ni kiri te ka fo ka mandi onde ya mada ala de alkira de ka harda sallallahu alaihi wasallam islam ka ko be je fole du o da made islam ya kale ni ke chugo de ki kale ala ni ala toyere wal manam mutu doy ona yo suiga ka cha ala kanjili limaniana bana ala ya kalemi ya kuma min tuala
أقول بل يريد الإنسان أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه أيحسب الإنسان كويلي أنا ما دي باب بسكيدوا أبا ميروا أن لن نجمع عظامه كفوكو أنت كولو كنيونغا على يكلي على كما وسرا ni ala kuma kai wasara joy jamuni ala yikali ayikali mi ay kuma jumen ko ala ko lahara ko damne lahara te ke fiyawni femi makelo e kam o shukunu ni de lahara joli bara damne oraydinya allah ta'ala jora al qiyamah sanga jolika abina yamaru ke buru bi fiye kolo koro be kenyonga shubi kun o shukunu ni kibaru de photo fleji yana ya kuma info ya dungu angu kafiru ni kirauma fonyongo fuila kwa nyonza mabarka buyana nuyo chide un kalonjigi ala chide un makalonjigi ya fuila katemeni min jose nga limania jose noye البعث بعد الموت مسألة البعث والنشور كشكنني ينما يا ورني ينما يا يكفي ودب يانا ما جامع حكيمة كابني ما تمنونا مندون تمنونا تشندو adama de ka kaba koya ukoina shariati jala kiola akake ko bayre ka sana ema adama de niveau la shariati ma no nga abada akaba koya manga se kalondigiyali niveau la kadadda lu chamanga ay chaman fala ya kako dalu chaman de be min ba to imana kaba koya shunyere ma la chugo ala min woni ni darala ko ni nyene ma woni ala de noye imanga dese ka dala pa bisiga prokura ya imanga dese ka dawla hakili mangu kalonji ya tushira oh bana yang ala ya kalemige ako yeli adama de ba biski ka foko antsika kolo kenyon anjoni ala de kodo de wahdahu la sharika la ala ni meleke ko te kadaka ala bena shukunu kuma bena asoro nyena ma foite ibli nyena ma bibina bantu kolo ni kabakolo la bew kullu nafsin za'iqatul maut kullu man 'alayha fani kullu shay'in halik ya sababati bo ashi mi foite mi be kishika bonin sababe kono ko ni be na sene ko fe me du ko ko be na sene bal ko fere be bina halaki fuka to ale ala jachire bana bebenna elekew benna jino benna adama dum benna ala bina kununi ke domina abena kolo ke nyonga domina abena kununi damne mamina halno asoro dobe do kon kununna ngaw kon nyene ma de bampew ka to ala reddatu bana ala bina suroka kununi o kununi bina si kolo farali ma nyonga mamina o de ngali ke to ala fi ana ayahsabu al-insan yali adama de ba jige yawa adama de ba biskiwa adama de kafir de ko do munun siga bella harala ya mai kambe adama de bema nga abu junun kirengere na kambulu ma kirengere ma oye munu ya kalungi yake munu e ko ingalungi ya mamun kaba ko ya sira kalungi ma note hatta ibrahim alayhi salam ibrahim mi kira gwansante kira duru min to mona ala fe ulul azmi abu duru kono ak daraja korata be fo ala ko kwa tirdu ashukunu ni ibrahim ka ko ya faya tugo yingalike ngaba ko ya ni na ni madala o tekeleyo to donya dama min fle binaba ngaba ko ya ngangon dabala kenaka ngota ali be kodo bena lakale anya mamuno jamana bawke obena fedo lakale abi kaba koya ngai ka fo ngalundo
ngabara ni na ani kalo do nyoro o te kelen yo adama de kaba ko yali shumena malla sharati jala ke wala hatta al anbiya war rusul bal ulul azmi no ibrahim alayhi salam don ba chama ngoni ala kira ko mbora idro ibrahim de binna daraja fulana samantiya na ibrahim ka masala bora qur'an ko surah bakara ya ko ibrahim ko rabbi arini kayfa tuhyi al mauta qala wa lam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi laysa al khabar kal 'iyad ibrahim ko tigi ala arini ajrana de kayfa tuhyi al mauta ebi su nyana maya chugudi abke chugudi re ko karami ala ko awalam tu'min ibrahim okma yema liman yawa qala bala inda bala sikafutu walakin liyatma'inna qalbi nisku kama fa kadaka adama de renye femiye oni mammi yetekile afla chenti ya chugo tekili oda to alaka chidin wa be fenjiru la mammi jira ma tawla ma ko je ko malakutu samawati wal ardi ko jira ibrahim asana ila ni alaka sallallahu alaihi wasallam kata gilu jira la mim siga laka lawn yo laka lawn yo mim siga laka la e o turala na ka chide chi oda to chidum te je fle foyi chide mun te mena nabi mon jeni fuka kawro kadaka ala e fenjiru la ala ka bunya siga boru lula siga doyoro tebli shaytan ka waswasa doyoro tebli ibrahim ay ni nyini mi ala yo bunya kai chido nga tolabu sigita manja ala yoro daka dia fokati chido yo tolabu munum ke billahi ni munum ke ala yoro bi qur'an fle amin majabi manchande fo ala yamba millati aka dalla no yo yini na ya fali ka fo walma millati rakaba mado hadisa kana mado nana no do ibrahim ay ni ala ya ke gadira qur'an ya baro kakono mine ku katike ku sugo fara ka fili kulu ka tla ku wele o kono kilunga kenyonga ka nyene maya ayre jole nyina qur'ana de abaro o zeru fana kaba ko yara atemeto wa mina ay dugu do e tomodo dugu yi foite mo ko lo jarawni mo ko lo ni bagangulu ale fana kaba ko yara ko ndigi ala e de bi ngunu nyene ma chugodi qur'ana yo fana masala o kuma in koroidi ka kaba ko ya shunyena mayala ma shariati ma shijala ko la kaba ko do da kaba ko do jonna niveau la kaba ko do alama wa akeli ka gela alama wa alami ya adama dilaka bo bola alami mbege ka deun dilaka bo la wajila aka gela o ma o ala bi an yin ngawla sa ko yali adama de bi songa merere wa obe jiga kono ka foko ne ala tseka au kolo kenyonga ayini yango ni mu'mini ba ko ngondo mirifi ala esi go kenyonga de e be kafu kamel messe ko kechu mais c'est impossible c'est incroyable era dore sharu do ke la harakula o era ko nyaki be sharu do reke adama de bita doni be tafsir kono no ba fore baka mun dunde ulu sugo wala mona ulu sugo la ma sugo adama de do wolo tara ke angere fe do koro adama de do buto la o tara ala ko min dara rom na pali ba do qur'an ni be kuna adama de to la na duna du kolo jugoro na yere kera ko min dara yorom mina du kolo e min du pali ala ba do ابن فوفن فو امانك فوفن اينما تكونوا ياتي بكم الله جميعا ان الله على كل شيء قدير اي كما يدد تقولوا كو ابلك فوفن ميرو بيت كودو ديوا او تفيدو ديوا وهو على كل شيء قدير اي سي فبلا ممنا كيو سي فبلا ما يري خلاصه دفله كو كما يدا ادم دوم باجيوا ka foko ni tse ku kolo kenyonga ala e muvo
وكفر بلى قادرين على أن نسوي بنانه بلى على رجاب دي جاب منو كبسا جيما بك جابي هل نام بجرا فو اوهو ني اوهو ينغا بوكاتبو بك على كوين فو رجاب اكو بلى تشين دو دري أو يسيقى كلو كيونغا قادرين أو يسيبوي على أن نسوي بنانا كاكلو بكيونغا هل كلو مسيما يورو نو يقولو دمونو ينا على يسيقى بكيونغا كبسيقى جولا أقول بلا شين دودري نينغالي منغيرا جابي هل نما مكما مؤمنو كون دامبالا مؤمنو نافو أوهو nga wakafa billahi shahida ala wasara shiri ala yare ko oho qadirina o seba yedre ay sebawi na ala yesebai kamunge ala an nusawiya banana hali bulude ngoni nu ko bedake ka besiga tula o kosala don ba do nana bananu ko insha Allah nana kuma wara do fola kosala kuma do de da fo chendo da fo baludo ko ni ya ala bananu ta adaka ala ikaba ko min kana madum tegela noye ali empreinte tekele ini bata tekele ini bata tekele ini data tekele ma flata te beyon ma fukata sal qiyamah sanga silima ko de ato ala ko hali empreinte bena sigu jugula bana yo donka faraka te ngalon ato te foko ye ngalon abe kuma into sonchila tika ala bulu ni ngonunda o ja feno kumbe ma don bulu ni ngoni nani kosa inate o dona mi ga ya don ko ala ya foli mi ga ka psika bulu ni ngonu mbedda ke hali bulu ni ngonu ndi fo nyongo ko hali emprunter ba bay ale de shere be kodai bulu hali chini adama de ya developer chuko chuko scientifique be kodai ale de ni o jiga de ngoni da ko jata e ka koroboke ani ni a be telephone mina dingani ticket segita dele ne idi aba regle ka be bulu chiuma idinge tatsiga ele ifata tsiga ele bal yere bulu de ngoni do tatsiga do tada ele karoke halika na ajena ma yere maya ashini shite kile o bebe alaka sebaya na ka kaba kujira hal na soro ni mai ngando ma kadaka woni kosala kuma don ba do ya faraka wa afarali aka nenyete bashila ala wonga hallote abe foli nyongo tado ambisi ya makaba ko ha e ma telephone numéro ji kono shini shitati yele nyonga shini shitegele o ba ngaba ko ya mobulu numéro ko o ba ngaba ko ya na fora ko kuma ko réseau be ka be ari sira makaba ko ya ngai makaba ko e bolu de ngoni na de wa to ale adama dum julu bi tabika laje ka don ye karsa bonay ko fana sabati mbe donya sabati le mo bulu foni flira ni joli tara ki fa joli tani so soli dona dela ni joli ta ka fa fli de bisika kala de ala ko ni don ja adama dum mba jira ka fa ko ni joli mbora ni na يكون بيت كبارك فتبارك الله أحسن الخالقين يكون دوما كبنا يا رسول على كسبايا لسو نين نقول نويه مم بفيبلي تبينا واجوني ميه لا على القرآن دجرانا ده أكو فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين bala ala ko o sebeni ka kolo kenyo nga sebeni alai hali kolo misenu no e bananu e tigade ngonu mena bedeke ka bedafa atgola era nyaba misal la jin kono yo sumana garsige soro debete me étape munum fe qur'ana ya fo étape do binna dema ka to wolu nugo kono la wajide do avec les debe kola abola abena ke juli shukuru kutuni ni abe qararu makinu mina no tani bulo diga kata bana
nga bɛɛ sabati yɔrɔ la foyi t'a sɔrɔ togoni bɛ tɛmɛ a kɛrɛfɛ jigoni bɛ tɛmɛ a kɛrɛfɛ fɛn kunamanw bɛ min olu bɛ tɛmɛ a kɛrɛfɛ foyi t'a sɔrɔ i bɛ jɛgɛ kolo kumabaw bɛ bali kan na i bɛ o kunu o bɛ taa tɛmɛ o bɛ taa ye a bɛ yen tisa ma ye foyi t'a sɔrɔ n'a ye étape tɛmɛ joli su kurukutuniya n'a ye étape tɛmɛ a bɛ kɛ ala ka tɛmɛ sugu kurukutuni komi nasugo kuru den kelen ala ka o ye joli su ye mo dɔ ka a bɛna kɛ sugu kurukutuni ye sugu kurukutuniya in bɛna bɔ a la sa a bɛna kɛ kolojala ye o étape bɛna den ma i b'a sɔrɔ kolonu nama a kolonu filɛ nin ye fakasawna al-'izama lahma ala bɛna sɔrɔ ka o kolo in fɛn yɔrɔ bɔ sa ni bu ye fatabarakallah ahsanul khaliqin o denw de kɔrɔbayalen filɛ disi gosi la ko prévu jumɛn b'i bolo ko ala bɛ yen y'a dɔn i ma prévu ɲini k'i ci ba kɔnɔ o an ka nin fɔ nin cogo la tan jɔnni ye ala bɛ yen prévu ɲini k'i to i ba dɛbɛ la maa y'o ɲini wa k'i to bamuna kɔnɔ i ye prévu ɲini wa k'i to n'u y'i wuli k'i jɔ i b'i bɛn i ye prévu ɲini wa Allahu akbar a prévu ɲini kuma ye jumɛn ye i seri i bolo kɔrɔ tuma min k'a da i disi ka tɛ i mana mɛn ne i seri i bolo de kɔrɔ wa ala ye nɛɛma de k'e ye ko i ni dɔw wolola ɲɔgɔn fɛ hali sini olu bolo m'u disi sɔrɔ i ma n'i bolo y'i disi kan ko ne ala fo koyi i ni dɔw wolola ɲɔgɔn fɛ olu bolo bɛ salo hali sini dumuni de bɛ du da u bolo tɛ se ka da u disi kan o de y'a to n ko adamaden yɛrɛ hinɛminɛyɔrɔ ye min ye adamaden tɛ ala kota ni foyi ye fo ala yɛrɛ ka fɛn dilenw la hawla wala quwwata illa billah fanga tɛ adamaden la o fanga t'i la se t'i ye ka fɛn dɔ bɔ cogo dɔ la k'a kɛ cogo dɔ ye illa billah fo n'a kɛra ni ala de ye se jumɛn bɛ adamaden e m'a ye aya dɔ la a ko ten a ko ne ko ni ne ye mɛnni bɔsi o ne ye yeli bɔsi i ka kodɔn i bɛ ala wɛrɛ jumɛn sɔrɔ min b'u segin ni ala ye yeli bɔsi yɛrɛ yɛrɛ ne m'a fɔ bana y'i ɲɛ sɔrɔ dɛ nka ni ala ye yeli bɔsi maa tɛ se ka yeli segin i ma n'a ye mɛnni bɔsi la maa tɛ se ka segin i ma n'a ye fa kari la ka hakili bɔsi la maa tɛ se ka segin i ma wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu فتعالى الله الملك الحق ودياتو علىكو انما يخشى الله من عباده العلماء علماء من فريا مش دني تجرا دو ورا باكرو بادو ما ماني على بنيا دون على كيامركم لبتول بين نويما très facile بين نويا كوجو داكا مي بلا لا يبودون على كدون سكيلي ني على بنيا دون على كدون بي بنيا يرو adaka ibe ala don ima ala ya kafir ako kafiru kuma qadarullah haqqa qadrihi kunnu uma ala buya na ala ni minga ka ko uma ala buya de don ko yende ko nda don do ko parce que e akila ko mi doni e ma fa e mai to mono ndali ndania fo se ko mi shi de ni te jara don nga ba ko ba wara n'a kun bɔra dɔrɔn i bɛ misiba de bɛ den bila a ɲɛ ten n'o tɛ n'a ye den to yen den bɛ sɔn ka taa k'a bɛ taa tulonkɛ k'a fɛ ale t'a dɔn nka ba b'a dɔn o de y'a to cidenw ni nabiɲumanw al-anbiya wa rusul cidenw ni nabiɲumanw kuma dɔ ni e maa gansan ye u lajɛ u hinɛ de bɛ don i la kelen munafiku mana mumini ɲuman ye ala ko la mumini ɲuman fana hinɛ bɛ don munafiku la nka e m'a faamu n'i y'a ye a hinɛ ye minɛ maa bɛ nin bɛɛ da i yɛrɛ kan a sera nin bɛɛ la a tɛmɛn'o bɛɛ kan e de tɛ ala dɔn a ma ko i faamu dɛ n'i ye ko in dɔn maa t'i jo ɲini ni ala cɛ koyi ala jɔn ɲumanw bɛɛ tɛ dɛ olu kɔni b'u yɛrɛ kalifa ala de ma kuma bɛɛ ka ala diɲɛ ɲini kuma bɛɛ ni ka yafa ɲini ala fɛ kuma bɛɛ e ma ala kira yɛrɛ sigiyɔrɔ kelen bɛ yafa ɲini ala fɛ siɲɛ 70 walima 100 a jurumunda b'a kɔrɔ de ye ko i cogo dɔn ala la yafa ɲini a fɛ dɔrɔn a diɲɛ ɲini dɔrɔn nka maa caman t'o la bi dɛ mɔgɔw bɛ
Astaghfirullah. Mo do be ku yere ke ko mun lebe ala ki subhanallah. No ala manga keta na ya keta o kore ndi bo o manga ke o na kera ta ni ala ya keta e bita fo imma ta kerefe ngode yika kundi halaki iblis alayhi la'natullah wa min alakum malakuma asjudu li adam mun yasjudu ke ulu ma nyini koy on de kafsawa adama de kafsawa make kunjumeina gwanga kumungo yakatimi fieni vanyira ulu yasjudu ke ulu kishra ngamingo ana khairun min anana naka dalui mati dalu jiraina ala chede iblisa di folo yake aimi sama bewe eta iblisa efe munu fo na kuma koya kinda fo ko chendo iblisa efe munu fo ana khairu min iblisa ba ala batula mena adama dala sassa ga ala bi famai wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar ma kana lahum al-khiyara ala bi fendla ni miaja aka fendla le una be fenswadi ni miaja na e minge o kabbe ma obudiya ire daraja wala qorotale akoda de yuyi الرضا عن الله كجعلما نا كترومنا وبيبيما هل نو ماتيجي مسرفه ibo kuife ko beima kamina ala ta dabadama anja man desero de la kasoro ayre adama de nyom bala ku ga shera bulanga amasi gudu ngini ngaw amba fe gala de ngini ala ka boda kan ku ala kan jidi di maniala ala kan jidi ala yensere ni ala ye abunya jira jonwo jona itlala okay ni ala ya bunya jira ila ko ala bunya de be ero diskuna isra ka nyaga ala ka fama yala ni ala nowi naka ko ketawi naka dali fongi ngo itlala ala ko bara ya marukan olu keliti gelaya iro ala ka downskili olu ti gelaya ima sadaka mi blala elli man yambe no ka buyana ka korota na ka sebaya na ka singula ye ya don ko be joda mina fo itika bla o joda le absika mingi la fo itiko ki e ka vle ma do la dama de be majigi façon min ka ka patron ala jeke mo be na fajrila bismillah wa tewli kasili fajri erfana nga patron min tikta kuna patron min dama ta dayla ni la ma ta kuno la de fa be sugo la kuma do be wuli ka ponye ma be bara nafa mala bo ko ya munu wera ka roka jabara ke robla ni fo buyi kam fajri masiya do bisraka amna fajri la kuma ta soro do be sudra mayna amna fajri la kuma mina ata soro do be buru blala bitigula ko ngaba ko era islam mi halaka buru fere kada e kateme ala fuka buru fere la bushi bitew mais ere ba don eta fe ka ton naw ka yala buru moto la e ba fe ka yiri wa fi ka boulangerie dele o demande ya o ke ton nata e be teme misru la kata buru bla bitigu de la misri be be seli e bi yala ka banka tro kata so ni fere la kuma mena be seli 8h e be meta ka tori ma boulangerie dele est-ce que ici be ka ala ni gadde me kono o kadde me konte e no fe wa ni halle boulangerie da laki to ni jogo inata iteke ma barka mai ateke na fulu barka mai kadaka adama de ba alaka wati tike ko fari ka wati ka ko wati soroti nafa a chawa bi yino do ibe banga ala ko ke wati mina de ko wati tike ka alaka wati puruti alaka ake puruti ko fari kuna ati nafa abbe ko gen sécurité be jamana kono
afora tangana foiti teme kana fajiri seli jamana ka e bora ibe moto ka ibe fratila moto belena ube fa befe bigani kela ube fa befe na kila chance kon bi bolo ka barake wati bena fajiri ma na seli misiri dola ka temani ka buru blay la bere bi tagena bo folo ni tlali tala kuma mina ibi soro kana kibina ala take ni nana soro ke kuma temena awnde be ala ka blala ala ta nga blala de hal na unde ala be ngani ala te awnde de ko yende بل يريد الإنسان ليفجر أمامه بل أتتي كن يرى ميل يريد الإنسان كان مدي باليني نو يا دم دين كافري نو يا منافقي نو يا مشركي ليفجر أمامه adama de ba fe ka kaduna ta ka shinyesi aba fe ko dubola aba fe ko chin amaman no ye anyefela no ye kunna tay tafsiru kala we kuma fula fula do ko allatan alqiyama de ko adama de ba fe ka lahara chin na ka sabati kafiriya ka fuka ta sha ka shaba do ko la ko adama de ba fe ka wati na tawde chin wati munu minna tanke be kafiriya ka ke kata wati na tati nafa adama de skimbe ka wati na tawde kono ko bana adama de kafiri ba fe ka aka wati min ba nyefe no be ganna aba fe ko chien woni kuma inflate ta ka nyondo abe makini basuro no kada ka ni wati na ta chien bi to lati o bita wolo mi vana na we la hara chien bi adama de ba fe ka avenir chien avenir jume avenir de rere we ala ko inde yo ada ka imani senze chugo mimbe na ni siga foi to la we la ray ambe ta akunje kaburu de kono ma kon mandanji tula nga bebe senze la ko de magi para ko adama de ba feka onata ko mun min na ama la harana kungango ko adama de kafiri de ba feko cien ayrema kadamunga يسأل أيان يوم القيامة كيبا دو كمي وبين نغالك أيان يوم القيامة القيامة ما أبكيك مجمعي كادو بودي يعني منو ما دالا ينغالك كلاو ما ينغمو لكنا وبافك وقالها ركو تشين إبو كمي يسأل بين نغالك أيان يوم القيامة القيامة ما وجود الملك فلا رب كيف مجنون أبوكم أنت من آية منا كافر بارك رين لا رب مجنون نيجي عندو أكما فاين نتا أكيف ما ينغالي كنا فني نتا نتا لبوشي نتا كادرا كو كتا تي أتوانغ دومي نابنا كي منا يتيكا دوف كافر ركاد دلو بلا كورتالي لا ركالو تيجي لا ma chama mi vo badda lula fanga mawdode ni ko madme lahara akudamne toydi mimbe ma se lahara ko fana doma foko bes ile dalilu sayala o do fore ya en ndoma fo ni ngalodo e fegele yo fait do fo balia obe munjien atentiella ko dama min buluda ba adama de refe ni teke do no ana dambola hala adama de refe ngangu halni sayate ne kani ngui mena ken ndo ina choi ndi mvolo bina soroka beni ma flana bina soroka beni ma mem sofuru ka beni ndo ima ma fo a dogodale de ga dem jambula na ma ne kam sofuru de beni maima ek mi sofuru kuma do kai kwani ikon hunda mala kina musofuru ni masa ya kundandola ikundandala ko ni ala sona ma bina de uzura e uzura kuma do akma la rabbina akma dombaliani kalodo ikilewa subhanakallahumma wa bihamdika